dɔgɔtɔrɔw bɛ ordonnance gansan min sɛbɛn ordonnance gansan o sɔrɔli dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ makaritɔ ko don papier gansan ordonnance bɛ sɛbɛn minnu kan o sɔrɔli gɛlɛya bɛ syndicat o syndicat ye k'a fɔ ko a bɛ taa baarabila la degun dɔ b'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat min ni a bɛ kɛnɛyaso la kuma tɛ dɔgɔtɔrɔso tuguni k'a fɔ ko Gabriel Touré jamana bɛ lahalaya min na mais baara in yɛrɛ de bilali wajibiyalen don an ma parce que kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la bɛ degun na banabagatɔ ɲɛjɔ wɛrɛ t'a la ni dɔgɔtɔrɔ tɛ dɔgɔtɔrɔ jigi ye dɔgɔtɔrɔso min ye baarakɛminɛn min ye o baarakɛminɛn tɛ a bolo ni baarakɛminɛn tɛ a bolo a bɛ ɲini min fɛ o tɛ fɛ ka sigi ka kuma ni ye caman i b'a kɛ cogo di Jime Kante n ye Gabriel Touré baarakɛla ye Gabriel Touré baarakɛlaw ka lafasali tɔn min ni a bɛ wele ko syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille a bolofara min bɛ Gabriel Touré kɔnɔ o ɲɛmaa dankan ye ɲi ani a kuma la se la caman an b'i fo an bɛ filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo i ka ɲininkali in diyara n ye an bɛ baarabila la effectivement an y'a daminɛ kunun bi ye a tile 2 ye baarabila in hakilila jiginna novembre 2021 an tun bɛ baarabila in na kaban an continuera fɛ an ye wagati jan kɛ a la an tor'o la ala nana kɛ CEDEAO ka sanction nana bin Mali kan donc sanction binnen an ka central ba parce que anw bɛ UNTM de la an ka central ba a ye welewelekan bila a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ nin wagati gɛlɛn in bɛ se k'a latɛmɛ cogo min na an bɛɛ k'an jɔyɔrɔ jira donc o kosɔn an ye communiqué kɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an tun bɛ baarabila min na an b'a sonsori fɔlɔ pour que jamana ka basigi donc k'a bɔ o 2021 novembre la ka na se bi la an ma waleya foyi kɛ min bɛ se ka na ni tɔɔrɔya dɔɔni fitinin ye k'a ɲɛsin jamana ma walima k'a ɲɛsin banabagatɔw ma walima an yɛrɛ bakun ma mais anw yɛrɛ bolo ka bɔ o wagati la ka na se bi la ni an tun ye baara sonsori o tun kan ka kɛ sababu ye laɲini minnu b'an bolo an ni faamaw ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ o temps kɔnɔna na walasa fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ a la malheureusement an ka ɲɛmaaw m'a faamu u ma an faamu u ye o wagati sugandi ka bagabagali waleya caman ta k'an sɛgɛsɛgɛ an bɛ poroporo an bɛ bagabaga ko caman dara an kan o wagatinin kɔnɔna na ani fana ka farafarali waleyaw ta k'an sɛgɛrɛ k'a lajɛ k'a fɔ ni donna ninnu cɛla sisan k'u kɔ don ɲɔgɔn na syndicat tɛna sɔrɔ lafasaliba jɛkulu tɛna sɔrɔ o tuma an bɛ se ka yɛrɛ sagow kɛ o wagati san 1 ni kɔ in kɔnɔna na an ye lettres sɛbɛn k'a ɲɛsin gouvernement na k'a fɔ a degun bɛ an kan a ka d'an ye an ka sigi ka kuma maa si ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye ministre min n'ale bɛ kɛnɛyaso kunna an ye lettre sɛbɛn k'a ci a ma n k'a tun ka d'an ye an n'a ka sigi ka kuma gɛlɛya dɔw bɛ an kan wa an bɛ baara ninnu sonsori wagati min na dɔw yɛrɛ de nana fara gɛlɛya kan a ma kala don a ɲina ka bɛn ni a ye bon dɔw bɛ ka fara gɛlɛyaw kan o kosɔn an fana ye lettre ci gouvernement ma ministre du travail ma komi n'i bɛ taa grève la sariya b'a wajibiya i kan tile 15 yanni i ka baara bila i k'a lakodɔn k'i sara gouvernement na k'a fɔ ko nin degun bɛ n kan ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ u la n bɛ n ka dusumakarasa jira ni baarabila ye donc an y'o bataki min ci an ma wele ka sigi ka fɔ kɛ o fana la degun dun bɛ yen caman donc o kosɔn an fana ye an ka menace fɛn min tun ye préavis an y'a yɛlɛma ka kɛ grève yɛrɛ ye ka baarabila in k'a daminɛ hakili la e yɛrɛ bɔra cour kɔnɔ ye ko ye fɔ ko ban mais n bɛ fɛ ka sinsin fɛn dɔ kan ka di n ye vraiment mɔgɔw k'a faamu n'i ye syndicat o syndicat ye k'a fɔ ko a bɛ taa baarabila la degun dɔ b'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat min ni a bɛ kɛnɛyaso la kuma tɛ dɔgɔtɔrɔso tuguni k'a fɔ ko Gabriel Touré jamana bɛ lahalaya min na mais baara in yɛrɛ de bilali wajibiyalen don an ma parce que kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la sigi ka fɔ k'a ɲini an sen n'an bolo la ka dɛsɛ tagamasere dama dama bɛ yen n bɛ olu fɔ pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an ka degun bɛ cogo min na jamana bɛ bolo min kan a man kan tɛ k'a fɔ ko an bɛ bɔ n'an yɛrɛ ye mais réalité dɔw bɛ yen tuma dɔw fo k'a fɔ n'o tɛ anw de bɛ kɛ jalakibagaw ye réalité fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye baara tɛ taa minɛn dɔw kɔ dɔgɔtɔrɔya baara tɛ taa minɛn dɔw kɔ minɛn fitininw de ko don n bɛ misali sumani fitinin a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma mais ala ye n seere ye ni n bɛ ka nkalon tigɛ baarakɛ minɛn dɔ bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔw bɛ ordonnance gansan min sɛbɛn ordonnance gansan o sɔrɔli dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ makaritɔ ko don papier gansan ordonnance bɛ sɛbɛn minnu kan
o sɔrɔli gɛlɛya bɛ a la banabagatɔ ka lahalayaw bɛ kɛ sɛbɛn min kan n'a bɛ wele k'a fɔ ko dossier o sɔrɔli dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ gɛlɛya bɛ a la ka se ka hali photocopie kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ gɛlɛya b'o la an ma se furakɛlikɛminɛn yɛrɛ ma fɔlɔ nin yɛrɛ kɔni ye fɛn fitininw ye n'i banana k'a fɔ k'i nana dɔgɔtɔrɔso in na ko Gabriel Touré n bɛ misali damadamanin di o la n'i ye Mali bɛɛ lajɛlen ta n'i y'a mɛn k'a fɔ ko furudimibagatɔw ka yɔrɔ a service ba ye Gabriel Touré de gastro ka baara tɛ taa fɛn dɔw kɔ i n'a fɔ fibroscopie i n'a fɔ endoscopie o sɛgɛsɛgɛli minnu filɛ nin ye olu ye fɛn fitininw de minnu kan ka se hali sigida dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na n'i ye Mali banabagatɔw bɛɛ lajɛlen lajɛ opereli kunda Gabriel Touré kelen bɛ opereli min kɛ Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i y'a ta kɛmɛ kɛmɛ sarada la Gabriel Touré kelen jɔyɔrɔ ka bon ni Mali tɔ bɛɛ lajɛlen ta ye Gabriel Touré kelen bɛ jɔ n'a kilancɛ bɔ ɲɔgɔn ko ye mais o operelikɛla ninnu n'u ye opereli ɲɛbila baaraw n'a bɛ f'o ma ko bilan préopératoire n'u ye sɛgɛsɛgɛli 10 d'i ma i bɛ taa sɔrɔ 8 fo ka taa se 9 o bɛɛ bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔfɛ a si tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ni bana cunna mɔgɔ min kan k'a fɔ ko i cɛra sufɛ ko kana n'i ye Gabriel Touré la jolita dɔw bɛ yen fo ka olu kɛ misalila CRP ninnu b'a la k'a dɔn ni infection b'i la fɛn wɛrɛw b'i la olu ye fɛn ye fɛn minnu olu kan ka se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais hali olu kɛli gɛlɛyara banabagatɔ bi degun na banabagatɔ ɲɛjɔ wɛrɛ t'a la ni dɔgɔtɔrɔ tɛ dɔgɔtɔrɔ jigi ye dɔgɔtɔrɔso min ye baarakɛminɛn min ye o baarakɛminɛn tɛ a bolo ni baarakɛminɛn tɛ a bolo a bɛ ɲini min fɛ o tɛ fɛ ka sigi ka kuma ni ye caman i b'a kɛ cogo di o ye gɛlɛya kelen ye gɛlɛya filanan layidukan caman de bɛ an ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ minnu ma k'a fɔ ko protocole d'accord bolonɔ bilalen don u la o protocole d'accord aw yɛrɛ ye sɛbɛn minnu signé k'a fɔ ko an b'a kɛ n b'o fana misali surumani dɔ di an bɛnnen don a kan k'a fɔ ko kalo o kalo araba fɔlɔ baarakɛlaw ka lafasali tɔn ni o ye syndicat ye ani Gabriel Touré ɲɛmaaso an bɛ sigi k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ dɔgɔtɔrɔso kan fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni grève ye a ma kɛ ni fɛn ye ɲɛmɔgɔ min bɛ an kunna c'est à dire a y'o jɔ k'a tigɛ an bɛnn'a kan k'a fɔ ko musaka minnu ni dɔgɔtɔrɔw b'a baara kɛ k'a lasɔrɔ kalo tile 5 directeur k'a sɛbɛn k'a ci chef de service bɛɛ ma k'a fɔ voilà i ka service ye nin baara de kɛ walisa ni min ma baara kɛ o ka dɔ fara cɛsiri kan ne hakili la nin bɛɛ dabɔ kun ye dɔgɔtɔrɔso ka taa ɲɛ olu si tɛ kɛ a kɛcogo la baarakɛla dɔw bɛ yen ni o ye an ka sanfɛ dɔgɔtɔrɔso ye a bɛ fɔ minnu ma ko bi appartenant pour que lamɛnjɛkulu k'a faamu n'i y'a mɛn ko bi appartenant o bɛ fɛn fila de kofɔ o ye dɔgɔtɔrɔ ani école karamɔgɔ ye Gabriel Touré ye dɔgɔtɔrɔso ye min bɛ wele nanzarakan na ko CHU centre hospitalier universitaire o kɔrɔ ko k'a fara furakɛli kan kalanyɔrɔ ni ɲininikɛyɔrɔ fana don donc université fana don ni université don école karamɔgɔ de bɛ yen donc o école karamɔgɔ ye jɔn ye o ye dɔgɔtɔrɔw de donc dɔgɔtɔrɔw ni hakɛ dɔ ka kan o bɛ di u ma mais école karamɔgɔw fana don donc école karamɔgɔ fana ni hakɛ dɔ ka kan o fana niyɔrɔ kan ka d'a ma dɔgɔtɔrɔ min tɛ o cadre kɔnɔna na ni ale tɛ karamɔgɔ ye ale t'a sɔrɔ école karamɔgɔ minnu fana bɛ kalanso wɛrɛ la ni olu tɛ dɔgɔtɔrɔ ye olu tɛ se k'a fila sɔrɔ mais dɔgɔtɔrɔ min ye école karamɔgɔ ye ale ni musaka dɔ ka kan u ye Gabriel Touré o bi appartenant ninnu olu ka musaka o bɛ ka tigɛ u kun a bɛ san caman bɔ mais can min bɛ an tɔɔrɔ n'a sɔrɔ u n'a man kan a ka tigɛ mais i b'a tigɛ Gabriel Touré baarakɛlaw dɔrɔn kun a tɛ tigɛ Mali yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ si kun anw kɔni bolo anw y'an damana ko de kɛ faso la donc o b'an tɔɔrɔ n'i ye lafasali kɛ jɛkulu ye fo n'a sɔrɔ surɔfɛn b'i kɔnɔ sinon n'i sigira ka sɔrɔ i ma kuma o la o kɔrɔ k'a fɔ k'i ye baarakɛlaw janfa donc o degun bɛ an kan an tun bɛ fɛ an ka sigi ka kuma olu fana la ani u ka musaka caman fana bɛ yen minnu ni olu tɛ k'a sɔrɔ bi ka fara o kan banabagatɔ ka kunbɛnni ko c'est à dire les conditions d'accueil banabagatɔ bɛ kunbɛn lahalaya dɔw la yan can maloya ko don gɛlɛya caman bɛ o la banabagatɔ bɛ ladali yɔrɔ dɔw la gɛlɛya caman bɛ a la a yɔrɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka lasaniya walew la gɛlɛya caman bɛ a la mais ni gɛlɛya ninnu bɛɛ tɛ musaka ko ye sigikafɔw bɛ se ka kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu na bɛɛ k'i cɛsiri ka sensibilisation ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mais faudrait-il que ɲɛmaaw yɛrɛ ka sɔn fɔlɔ an ka sigi ka kuma munna ɲɛmɔgɔw tɛ sɔn an ka sigi ka kuma ɲɛmɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko ni syndicat kɔni bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ u bɛna fɛn dɔ de fɔ k'a fɔ ko nin man ɲi nin man ɲi nin man ɲi o b'olu ka baara gɛlɛya u bolo parce que n tɛna don détail dɔw la a kana fɔ ko accusation autre chose mais ɲɛmɔgɔ ninnu fana caman bɛ yen u b'o bolo nɔn yɔrɔ dɔw sɔrɔ ni syndicat
bɛ sigi k'a fɔ o caya o bolo nɔyɔrɔninw caman fana bɛ girin maintenant ɲɛmɔgɔ caman bɛ mun de kɛ a ma fɔlɔ ɲɛmɔgɔ min b'an kunna bi u caman bɛ mun kɛ u b'a fɔ min ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ o y'a ye n ka baarakɛlaw kɔ don ɲɔgɔn na donc o siratigɛ la Gabriel Touré ɲɛmaayaso a sen bɛ a la parce que ko marakala zon tɛ maa fila ye bɛɛ lajɛlen bɛ o tɔ dɔn donc waleya dɔw taara ka maa dɔw ta k'a fɔ ko olu yanga olu bɛ se ka utiliser tuma ni tuma u ti kuma dɛ mais wagati o wagati ni an wulila k'an bɛ laɲini dɔ kɛ olu bɛ wuli ka lagosi dɔ kɛ n'an wulila k'a fɔ bɔlɔlɔ san sira fɛ walima k'a fɔ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko fɛn dɔ man ɲi n'u ma wuli k'an nɛni u bɛ wuli k'an bagabaga ni kumaw ye kuma minnu ni a bɛnnen tɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ donc le climat social a été considérablement détérioré par l'administration hospitalière. Gabriel Touré dɔrɔn tɛ n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ wagati min na bi i mana taa cakɛda o cakɛda la ko baarakɛlaw ka lafasalibaw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka mɔgɔ dɔw sigi minnu bɛ lafasalibaw fana lagosi donc farafarali de ɲɔ ɲɛnen don bi walasa ka se ka an bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ ko diviser pour mieux régner olu baaraw bɛ yen mais pour que k'a dɔn k'a fɔ ko lagosilikɛbagaw ka baara bɛ ka san sɔrɔ walima lafasalikɛlaw ka baara bɛ ka san sɔrɔ a bɛ dɔn ni grève ninnu ye ni grève kɛra ni maa si ma taa grève la o kɔrɔ de k'a fɔ ko vraiment minnu b'a la k'u ye lafasalibaga ye mɔgɔ t'u kɔ mais ni grève kɛra k'a fɔ ko ka service paralyser ka taa se nin yɔrɔ la n'i donna Gabriel Touré kɔnɔ bi i b'a fɔ k'a fɔ ko dimanche donya walima c'est à dire que mɔgɔ tɛ fan si yɔrɔ bɛɛ datugulen don o tɛ an diyaɲɛko ye walahi an diyaɲɛko tɛ cam an bɛ mun de nɔfɛ an bɛ fɛ an ka lamɛn an ka sigi ka kuma faso in jugu tɛ se ka kɛ anw ye an bɛɛ de ka kan maliko in na an ka kuma ni min bɛ se k'a di an ma walasa banabagatɔ ka furakɛ lafiya kɔnɔ sisan o ka di ni min tɛ se k'a di anw ye dɔgɔtɔrɔso in baarakɛlaw de ye c'est à dire sɔrɔ o sɔrɔ ni a bɛ don dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ anw de b'a la dɔn donc min bɛ sɔrɔ an b'a dɔn min bɛ se k'a di an b'a dɔn min tɛ se k'a di an t'a dɔn an tɛna kɛ don si ŋɛrɛ ye k'an yɛrɛ furu fara amadi bɛ misibiri la misi bɛ yen dɛ ni misi bɔra yen amadi bɛ kɛ cɛ sonsorilen ye i mana mɛn an b'a fɔ ko nin d'a ma nin d'a ma nin d'a ma o y'a ye dɔgɔtɔrɔso de bɛ yen fɔlɔ donc an bɛ dɔgɔtɔrɔso la fasa banabagatɔ ka se ka furakɛ ka ɲɛ layiduw ka se ka timɛ donc nin fɛn misɛnnin ninnu olu de kɛra sababu ye k'a fɔ ko an ye kangarida sɛbɛn ci baara bila tɛ fɔlɔ de ka kangarida sɛbɛn ci ni sigi ka fɔ ma kɛ bɛnkan ka sɔrɔ an ka degunw na an bɛna baara bila i komi an m'a wele an kun bɛ na ni tɛgɛnsɔya ye ani kuma kalantan caman an fana ye baarabila in daminɛ mais baarabila sɛbɛn min ni an y'a ci pour que ka faranfasiya di mɔgɔw ma an y'a jira a kɔnɔna na k'a fɔ ko an bɛ tile 3 de kɛ fɔlɔ k'u ɲɛfilɛ ni tile 3 in ma ɲɛnabɔ tile 3 in kun bɛ cɛ jumadon ni o bɛna bɛn février kalo tile 10 ma ni tile 3 in ma ɲɛnabɔ ntɛnɛn don an b'a tugun a la ni tile 4 ye donc an bɛ ntɛnɛn tarata araba ani alamisa kɛ jumadon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an ni baarakɛlaw an bɛ sigi k'a lajɛ taabolo kura minnu kan ka taa mais sɛbɛn kɔnɔ kaban an y'a fɔ k'a fɔ n ko juma n'an ye ɲɔgɔn ye semaine min bɛ da o kan an b'a daminɛ ntɛnɛn fo sibiri o dɔgɔkun bɛɛ an tɛ baara kɛ donc n'o fana banna an bɛ tugun a la ni grève illimité kuma la surunya la nin ye baarabila penden kelen de daminɛlen don kelen pe min dɔrɔn ni an bɛna baara kɛ peut-être que o bɛna kɛ juma nata sini juma o kunɲɔgɔn an bɛna ka kow cogoyaw lajɛ ka labɛnw sabati kosɛbɛ an bɛ jama bɛɛ lajɛlen hakili sigi c'est à dire que na Gabriel Touré kɔni ma syndicat wɛrɛ fɔ Gabriel Touré syndicat ɲɛmɔgɔw c'est vraiment des responsables wagati o wagati n'an y'a fɔ k'a fɔ ko an bɛ baara bila u ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ dɔɔnin de bɔ baara la maa si tɛ ladalen bi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ k'a fɔ ko e hospitaliselen tun don kaban yanni grève ka daminɛ ko grève kɛra ko e ma infirmière ye ko k'i ka furakɛ k'e ma dɔgɔtɔrɔ ye ko k'i lajɛ fɛn fɛn ladalen don a bɛɛ ka furakɛli bɛ k'a cogo la mɔgɔ si tɛ kasara sɔrɔ bi n ye accident kɛ so binna n kan jikalan bɔnna n kan k'a fɔ ko i cɛra ka na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ k'a yera k'a fɔ ko urgence don k'a fɔ ko i ma lajɛ muso kɔnɔma si ka tin tɛ wuli k'a fɔ ko i bɛ taa bi ko kana n'i ye Gabriel Touré ko dɔgɔtɔrɔ tɛ sɔrɔ ko k'i lajɛ walima mɔgɔ tɛ sɔrɔ k'a mago don i la o siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen na i mana taa service o service la i bɛ taa sɔrɔ service minimum bɛ yen anw ye syndicat ye sariya de b'a to ni an bɛ grève kɛ o sariya kelen b'a wajibiya an kan
service minimum ka kɛ wa an ka service minimum kɔlɔsi anw yɛrɛ nakun ye bi baarakɛyɔrɔ la bien que an bɛ grève la ka n'a lajɛ n'a sɔrɔ service minimum ni a b'a cogoya la donc an bɛ jama ladɔnniya k'a fɔ service minimum a bɛ ka kɛ a kɛcogo la problème foyi tɛ o la a y'an dɛmɛ aw minnu ye kunnafonidilaw ye ka laseli kɛ an ka ɲɛmaaw ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Gabriel Touré ye siradalakɔlɔnni de ye n'i tatɔ min i segintɔ b'i min anw minnu b'a la bi k'a fɔ ko an ye baarakɛlaw ka cidenw ye anw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sini banabagatɔw ye tuma caman an yɛrɛ banana ka da dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ an bɛ laɲini minnu kɛ an yɛrɛ ka sɔrɔ dɔw bɛ a la an ye denbayatigiw de an musow bɛ yen an denw bɛ yen an kan ka mago don an yɛrɛ la mais laɲini fanba n'a sabatira banabagatɔw de bɛ a nafa sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ se ka kɛ o banabagatɔw ye donc k'a ɲini an ka dutigi fɛ parce que Gabriel Touré ye duba de ye an ka dutigi o y'an ka directeur ye farafarali wale min ni a kɛlen don ka cɛsiri jala ta a ka cɛsiri jala bila a ka bilisi bila a ka miseli ta a ka fɛɛrɛ kɛ ka baarakɛlaw kala ɲɔgɔn na k'a ɲini an ka ministre fɛ k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya de bɛ nege bɛ an na an ka sigi ka kuma k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔbaw fɛ Gabriel Touré u k'u kɔfilɛ Gabriel Touré la degun caman de bɛ yen dɔɔnin dɔrɔn de bɛ an bɛ min fɔ aw ye an t'a bɛɛ fɔ aw ɲɛna n'an n'u sigira ka kuma fɛn dɔw bɛ yen n'an y'a fɔ banabagatɔw bɛ jigin latigɛ mais n'an n'u yɛrɛ damaw sigira ka kuma olu ye sokɔnɔ kumaw ye an b'a yir'u la u b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment n bɛna dara min di Gabriel Touré ma bi a dara bɛ se ka kɛ sababu ye k'an yɛrɛ kisi sini mana miselinin kelen min di Gabriel Touré ma o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an yɛrɛ ka joli dɔ kala sini donc n'an donn'o détail la k'a faamu hakilila faamuyali bɛ kɛ k'a ɲini banabagatɔw fɛ u k'an faamu an ye service minimum instauré pour que mɔgɔ si kana dɛsɛ furakɛli la ni ko gɛlɛn binni kan mais u k'a faamu k'a fɔ an b'an ka hakɛni dɔ de nɔfɛ ani olu yɛrɛ fana ka hakɛ peut-être kuma la fili dɔw bɛ se ka yala n'olu yera la o ye ne yɛrɛ kɔni ka fili o tɛ syndicat ka fili ye donc ka hakɛto ɲini kɛ jama fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo aw yɛrɛ fo aw ka timinandiya la merci bien.